Luca Production présente Moko minuta ye wajuli koye olokaji ja obarala kaye sofari kolo dafa. Moko minuta ye wajuli koye olokaji ja obarala kaye sofari kolo dafa. Moko minunta ye ala deli koye olokaji ja obarala kaye sofari kolo dafa. Moko minunta ye ala deli koye olokaji ja obarala kaye sofari kolo dafa. Dana babe kera ye sofari kolo yoroye. Moko minunta ye sabatili koye olokaji ja obarala kaye sofari kolo dafa. Moko minunta ye sabatili koloye olokaji ja obarala kaye sofari kolo dafa. Moko minunta ye tanuli koye olokaji ja obarala kaye sofari kolo dafa. Moko minunta ye tanuli koye olokaji ja obarala kaye sofari kolo dafa. Moko minunta ye jijali kuluye olokaji ja obarala kaye sofari kolo dafa. Moko minunta ye jijali kuluye olokaji ja obarala kaye sofari kolo dafa. Balimau Auni nyankuma ni ame ala barala anga on jija on be se ka gɛlɛya caman kunbɛ min bɛ na walisa ka an fari faga, min bɛ se ka kɛ kabakurun ye an ɲɛ sira la, nka an kana sɔn an sen ka talo kabakurun na ka bi. An k'an jija ka tɛmɛ kabakurun kɛrɛfɛ. N'i bɛ Yesu sira la, a la gɛlɛya ti ban, nka n'i ye jigi da Yesu kan, gɛlɛya mana bɔ sira o sira,
ana boda di ima